galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la na mara shi kolomba uyo tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la sara ga jugu bomuri tinya wele la fala ka chinde me nebo tinya wele la dabali jugu kemuri tinya wele la fala ka chinde me. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyi Mustafa Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ambe Allah tanu ka wale nyuman do ala miya fanya na ka kuma kan san mauna kan ale wele ka be anjabi ka soli ni hine nyini chaya kake Muhammadul Mustafa kan dan fe una son herema kodo ana so dungo san ma wana ka sahaba nyumon ani mogo di utugu nyogonya foka se alkiyama jodoma ya rabbi ala kaneni awye o jamakulu san mainfe ka folla se Shrifla TV la jabara bela jelima maliko na foka se maliko kama o fenfe ne te senga o te nyina o nyamadale no Shrifla TV la sangani wakati be awla done ka fo biwajulu kene ka ambe Burkina Faso keren nyala bobo jula so ka o fen la dala kodo sanwosa ankara mogo ni ode Sheikh Sufi Seyidu Sanfoy abi kene banyene maya ninga ke wawdon kene minka abi wele bla abalma al-islameu chamama ka damine Burkina konnala ana nogan dugube fugata se Burkina na kerefe jamana bela jelema al-islame jamabi wele njabi kata unganiya uke kelenye anu ngudu suku nge kelenye ka ala wele ka chaya ala bisega beni keleya ani pasigi do Burkina Faso dugu gono chugamina fugata se ba malbama ana kerefe jamana u bela jele ode hukum konnala nyinata la daula klena ka be utikalo masamba flani mugan duru bobo julasu bara nunu numbe do ni gira kan soli chama ani ala wale nyuman don kuma ay min soro la anga je ko sheria nyogon fe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا السلام عليكم في بلادي أملوف لبانكو أنا خير رسولي بي الشيخ سوي سعيد حفظه الله كي يفني دوتيني المنبو في النبغة جمانا مسلمان بلادي في واتي بريتامولو نتا أونجروي الشيخ آدم بيلم أبو بشر ودي كنا program kala me ko kwa kene so ko gere bu cheka jo aka joro la ka program udi o temelen ko fe mo ba welele minu ye kenen soro ububo ku ga foli kan nuga nisodia likan ke foga tase anga finitigila kauma anga gouverneur kumbe keneka afena bibo ka nisodia likan ke ay mi soro onu sodia likan nu bela jalena anga je ko shira nyogon fe be jama be fu na ba be
cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔba mais de cérémonie yi kuma fɔ ka ban o tuma kuma caman tɛ yen bi tugu kuma tɛ yen sabu ŋaniya yi wasa kɛ an bɛ ala tando kala a ka tando kɔrɔ kan sabu sɔgɔmada na an bɛɛ minnu bi yan yɔrɔ la an kɔni b'a dɔn ko wasa kɔni kɛra ŋaniya taara ko bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ nakun y'ale ye. Sonlango mamore ya sapo na yele tira hawa taka bidde ngam pusi bo so to damba dar pu mo embe la fajili dar pu pour nyase pour Europa pour jeune damba ora amna na kuma di siga so dugutigi nay kene soro aka gere ka miniti damal kuma ta inshallah Burkina che muso demse ani makoro amba be kelengele fo ka bɔ Sikaso kana Burkina Faso n'o ye ne yɛrɛ ka dugu ye an bɛ setigi Ala fo masa min sɔrɔ ka bidon yira anw na ka an bɛ kɛnɛma bɔ an faso ra ka yan sɔrɔ an b'o setigi Ala deli fɛn min an natɔ sɔrɔ o kana segitɔ sɔrɔ Ala ka safo Ala k'a to an kɔrɔ Ala ka safo Ala k'a to an kɔrɔ Ala ka dɛbaya Ala ka kanan Ala ka Burkina cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen Ala k'an lakana Ala ka jamana ninnu Ala k'o basigi jamana ninnu Ala k'o kolusuma Ala k'an to da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hakɛto b'a ka Salo Mamadu Kulukɔrɔ dugutigi ka bɔ Mali la Kulukɔrɔ dugutigi ale ka gɛrɛ ka foli di jama ma Kulukɔrɔ dugutigi ale yɛrɛ de filɛ numan fɛ nin ye tan komi kuma ma nɔgɔn bɛɛ ma délégation mɔgɔw ka ca an cɛ la wajulikɛlaw b'an cɛ la alimami bɛ an ka président ka ciden yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ b'an bolo nka n bɛ kɛnɛ min kan yan sisan o ye ka dugutigi ka ci lase kuma gɛlɛya kama a ko a bɔra Mali la ka se yan alhamdulillah a bɛ Ala tanu a bɛ bonya ni wasa min fɛnɛ ɲini kɛnɛ in kan yan a y'o sɔrɔ Kulukɔrɔ tɔgɔ la ani Kulukɔrɔ n'a lamini tɔgɔ la ani ka taa se Ɲamina o n'a lamini tɔgɔ la Ɲamina fɛnɛ ciden o fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ o de fɛnɛ filɛ kini bolo fɛ nka n'Ala sɔnna ma ale bɛ se ka dakuruɲa fila fɔ Ɲamina tɔgɔ la komi o ye Seku yɛrɛ fɛnɛ faso ye ale bɛ se ka dɔ fɔ o la nka nin dugu in bɛɛ lajɛlen ye jama bisimila ko nin ye anw fɛnɛ kungo de an bɛ Ala deli an sigira hɛrɛ la cogo min Ala k'an wuli o hɛrɛ kelen na sɔli ala rasul ora amna na se Ɲamina ko faso ma olu ka bɔ ka foli kɛ inshallah min foli lase bɛɛ lajɛlen ma Ɲamina tɔgɔ la Ɲamina tɔgɔ la wallahi an bɛ Ala fo ka Ala barika da ya Allah n'an ye Ala fo ka Ala barika da an b'an bangebaaw fo k'olu barika da Allah n'an y'olu fo k'olu barika da an bɛ Ba Solomani fo k'a barika da ka Ba Aminata fo k'a barika da ka da ka u falenna belebele min na Ba Solomani y'a jira k'a fɔ ne ma bɔ Ɲamina ne ma se Ɲamina nka a fɔra an faso ye Ɲamina ye n fa y'a fɔ n ye wa ne b'a fɔ e yɛrɛ n'Ala y'a se k'i ye i bɛ se Ɲamina ale y'a se kɛ Seku ye a taara Ɲamina a ma da Ɲamina ma dɛ Ɲamina bɔra yɔrɔ min na n'o ye Kanba ye a taara yen nɔ ye maa dɔw bɛ kɛnɛ kan yan u taara Kanba taara Salango nin kɛnɛ in kan yan a y'a fɔ a ko ni Ala sɔnna ma n'Ala ye janvier jira an na o tuma Sekina a ma wula o bangena yɔrɔ min na n'Ala y'a kɛ maa minnu garijɛgɛ n bɛ taa o yɔrɔ jira u la a taara n'u ye an bɔra Ɲamina ka ba tigɛ ka bɔ dangan na ka taa Kanba kulo 15 an dara Zera o kɛra jeni Zabakura Seku Sayidu Sanfo o kuma a kɛra ale ka fasoden ɲumanya de la a ye faso de kanu ka taa Ɲamina o kuma an bɛ dugawu k'a ye maa maa bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka si ni sutura d'a ma Ala ka garijɛgɛ d'a ma Ala k'a n'a kisi Ala k'a n'a tanga a bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ Ala k'o k'a ye Ala ni kira bɔra a kɔ bidon bɔra a kɔ salama Sharifu Haidara ka bɔ Mali la wa a ka bɔ ka foli di jama ma inshallah Sharifu Haidara
k'an bolo sama ka bɔ alakira mɔden nɔfɛ Isa Mamani Sherif Haidara Bamaliba kɔnɔ ni ale ye an fa ni an karamɔgɔ donjan yebaga a Seydi Sharif Usman Madan Haidara Mali yɛrɛbolo namu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ko latigɛda san dɔ ta maa ɲɛma Seydi Sharif Usman Madan Haidara cɛ minnu y'a sen ni a bolo ye a n'a miiriya o belebeleba de jɔlen filɛ nin ye tan ale de ye Haidara ka maître de cérémonie ye sali 26 mars falen kɔnɔ cɛ min bɛ kuma di ala ka jɔnw ma ale de filɛ san o san ka da Haidara ka hinjidenw na ka taa Makan ale de filɛ Isa Mamani Sherif Haidara bi bɔ ni kuma cɛ a ka dakuruɲɛ sanuman fila foli kɛ Seku kanubagaw la Seku dɛmɛbagaw la ka tila ka dugawu tigi u la n b'a dɔn ala b'a jaabi. Kɛnɛ in an bɛ min ɲini a la an b'o de dɔn nka min ka ɲi an ma ala de b'o dɔn ala k'o latigɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka kisi ni nɛɛma ɲini o ala kelen fɛ a ka kɛ Muhammadul Mustafa kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a n'a somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw a n'a nɔfɛ tɔgɔba ɲuman bɛɛ fo ka taa se jɔ dɔ ma ka ne ni aw ye o jamaw la ala m'o kɛra Isa Baba Haidara don diɲɛ ko bɛɛ ye sababu ye ko tigɛ n'a kuma tɛ wa ko yɛrɛ tigɛ n'a sababu tɛ ka se yan nɔ ala ko don ani kɛnɛ in sigira kun min kɔsɔn n'a fɔ ma ko ka dugawu kɛ kodɔnnaw b'a fɔ ten ko dugawu tɛ minɛ da kelen na wa ala de bɛ da kunnandi fana dɔn mɔgɔw bɛ ɲaga mɔgɔ dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ ɲaga yɛrɛ fana na mais b'a sɔrɔ la ala kan tɛ o tigi ma ala kan t'o ma mɔgɔw yɛrɛ jɔn bɛ dɔ la hata u tigɛlen b'a la a yɛrɛ jɔn b'a yɛrɛ la yɛrɛ kuma dɔ la kɛnɛ yɛrɛ ka bɔ ale ma a dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ nka i b'a sɔrɔ ala kan b'o de ma ne o ma kuma nka ni kumana o kumana togo togo n'o ma fɔ ko amina ko ti ɲɛnabɔ o bɛ cɛ la o bɛ muso la o bɛ denmisɛnnin na o bɛ maakɔrɔba la wa ala de b'o dɔn a ka jɔnw yɛrɛ la kuma dɔ la o yɛrɛ t'o dɔn a yɛrɛ la yɛrɛ o fana bɛ girin ɲanganenw nɔfɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ min na ala bara o ye ale yɛrɛ de ye donc o y'o fɔ n k'o tɛ siko ye o tɛ kanko ye o tɛ kulɔri ko ye hata o tɛ danbe ko yɛrɛ ye donc an profiter ka na o dugawu kɛnɛ in de la o y'a nakun ye walahi n ma na kuma ɲini na n ma na mɔgɔ k'a dɔn ko ne yɛrɛ nana n nana ala kama nka kelen min sababu min kama o ye Sheikh Sufi Sanfi ye mɔgɔ ma jigin n'o ye Sanfo ye mɔgɔ ma jigin a ka majigi de ye siya nɔ bari n y'a tɔgɔ mɛn mɔgɔ mankutu bɛ se yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ yɛrɛ ma se a ɲuman fara juguman kan nka ni a jɛra n y'a ye tile kelen balimakɛ bara n'o ye Modibo ye n y'a dɔn ko nin ye cɛ ye nin ye mɔgɔ ye nin ye ala jɔn ye a sabalilen a majiginen majigi de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ni maa min majigi ala b'i kɔrɔta ni maa min kɔrɔta jɔn kunna k'i yanga ala b'i lajigi donc a ka sabali n'a ka bonya ne a ye n kanu fana a y'a kanu n kana nin kɛnɛ in na bi tɛ nka ala de y'a latigɛ bi n kana jɔ k'a ka bonya ma segin donc ka kɛnɛ tɔnɔbɔ a kɛra sababu ye an ye an karamɔgɔbaw caman sɔrɔ na nin kɛnɛ in an bɛ bobo da mais a kelen bɛna fɔ k'a kelen bɛ Mali de la i b'a fɔ k'a bɛ ka kɛ Bamakɔ de ye an karamɔgɔ caman de bɛ yan n faya bɛ se minnu ma n ka kɔrɔya bɛ se minnu ma n ka karamɔgɔya bɛ se minnu ma caya fɛ n tɛna se ka dɔ citer ka dɔ to k'a fɔ ko nin ce ko ne n bɛ profiter n'olu ka présence yan nɔ ka fara olu fana kan donc ka n tɔgɔ na sɔrɔ olu tɔgɔ kɛrɛfɛ baro a bɛ fɔ ko ni cɛbaw fana jɛra nin kɛnɛ in kɔnɔna la o de ye nakun ni kuma kun ye ka bɛɛ fo k'ala deli dɔw minnu bɛ kɛ ala k'a minɛ anw bɛɛ laɲini dɔ de b'an na an minnu de yira ala la an bolo ko de ka ɲi a ma nka min ka ɲi a ma ala b'o dɔn o sira ɲuman ala k'o de minɛ. Ora an bɛna se a Sheikh Yusuf Sore ka bɔ Wagadugu ora an b'a ɲini a fɛ a ka bɔ ka foli di jama ma insha Allah Sheikh Yusuf Sore. Ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc pipi zaka puso pour Allah subhanahu wa ta'ala baraka. Sore wannan puso puri salada min qad annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tinyamti runaka wazurari sida ya sunu madari. Allahu akbaru ne bambe kate fo sengete bamba ne wamsa sida yele man wazu ya tubu Allahu akbaru
ولم يتبعوا إن لله عباد إذا نظرت إليهم دلك حالهم إلى عظمة الله وإذا نظروا إليك تسألوك بأنوار أبصارهم معنى وجودهم بين الناس رحمة الله أكبر فسنجد بما نيوما غام ياتوه الله أكبر الله سبحانه وتعالى البركة لا رزق بوه من بوه بهم يما سبا فضيلة الشيخ الحاج سعيد الله أكبر قائد الروح والجسم الله أكبر بصرين تومني يم بيسا بوموا سيدا تبوتي تصوفا الله أكبر قدام تمنا فيمن تصوفا الله تانو كالا بركدا تون علاميانا جونا دي جادو أنا الله داري نكني سامع بايك الله Jere la antuma kanun ka kuma bin ala kira modin kuma ne to fe Isa Maman Sherif Haidara akanyeni program na chogoi onga Sherif kere ka kuma do kuma diri mani ma kuma tigari la ola mi mun fo o e folie an barkada ala dindi halisa sheko re ko son hamin ber mo la ki ka here bala bala kaula ala ka be ka hamin no ya ala e tamashe nyuma ira anna kaba ambe ala deli ala ko kani bodai anga jamana o keren yana Burkina Faso Mali Niger farafina be ala ka be la kishi munu mani kalamante no anga cheduni ala ka duni kalamante ala ka wasadi amma ala ka kishi damma ala ka tangake anka anga sheko horomai salli ala Muhammad rahmatullahi ta'ala barakatuh wa alaikum assalam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baratam waktu kana nati bamana kana nabi deburi ka kuma anana mi jama befo amen mi se ko san fofo mi mba ni ala feli ani tomboktu waliju kama ani ala kira kama anana kenaninka hamio ni go mola tena muso ala ka be hamio ta komentar seku sanfu ambi baraka ke ala ya baraka ke ala ne ka bo fo tomboktu kana ya ala ni seku sanfu sababu de ala ka sababu to amin ala ka benke ya rabbi anga jamana bela amin Mali, Burkina Faso, Niger, ala ka benke anni ñoxonce ala ka sini ni kanayedi ala ka hamina ko be nawe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh majigi min bala ani ala ñansira min bala na wa Sheikh Safo kay akay ni ala kira ka norodi Allahu akbar am fila dugo kala kene min ga na ko militi fla men ne ba fe ka sodi wuli doni a wuli ne mun na ne tuna sheko safo foya ko be so wuli abada ne tuna nyera foya ko be so wuli sirifu banve ya kira ka dafa jati dado ama sirado mi se ka duwa jabi amma ko bi mina mi zamzam yute ala kira ta ba fa ala ya altiso Allahu akbar li kulli baitin babun wa li kulli babun miftah wa li kulli miftah sahib Muhammadul Mustafa sahibul miftah so dabala dawda klebala kle tigibala جل هرك لتجي محمد المصطفى من أحبني يدوم أولاه فلا يلوذ بسواه نما مبافي كبنيا كبدومي كبادو على كرافي نمو يادلا ناني نوافو باتشي من أدلا على كرافي جيه بيكا فرنيو سكابو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كنا تشوغيا لو كما نسورماني لو أمبنا باب بيفو yalla ya rabbi yalla kan bela gile ka duwa mina mais ne jo ya fo ko e bina kuna jata ka sababu to ye galon tege an ye yan soro be hormati sheikh bani dango aya yan soro na a sababu ye ale le kera sababu ye ka sheikh bayere ta kana yira an fe mais alhamdulillah an wasara na ye ay no son jake na ye an nana kana yire soro kene kan fana alhamdulillah an jusu jara ko sabe an ba lo min bara wallahi mo kay ka barka kana ye mene kila kay ka bo an fe an ka dugutigi kono seraya o ka foli ke sheikh ma ko sabe sheikh Seydou Sanfo ko ka foli baye aya senta ka sena ya lefe kena aya ya dusu jara koro anu son jara koro kutu fo kanye mais halbi aba nyina fe na seraya an ba do atula halbi aba srafle la
makuya bala halbiya makuya bara biya makuya bara sini ya Allah ya rabbi an sigira kene mika ala kan bela jele wasanaye azza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadun rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadun rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah ala kohera ke jamani bono la ilaha illallah muhammadur rasulullah guru kina gatwa uche abi ala kahera ke jamani bono la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah Allah ka jawu be kami wo muhammadur rasulullah Allah ka jawu be kami wo muhammadur rasulullah nu ka punya be kami wo muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah sayyidina muhammadur rasulullah hormati muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bobo karamɔgɔw bɛ fo ka dugawu belebele kɛ u ye bobo alimamiw an'a dugutigiw an bɛ dugawu belebele k'u ye n'an bɔra yen an bɛna se an ka sufi kankara ma n'an ko an ka sufi kankara ni maa mun ma a dɔn majigi mun bɛ a la ne bɛɛ fɔ fitinin ma deli ka a ye sufi la fɔlɔ a b'a suli ka bɛɛ fo a n'a ka dɔnni a n'a ka bonya a bɛ bɛɛ de bonya o de y'anw bolo fa a la n'i ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye nin sufikɛ in bɛɛ lajɛlen kan ka k'a fɛ parce que a bɛ mɔgɔw bonya cogoya min na. أحباب الإسلام مستمعي الأعزاء حضرة الجمهور العبري الذين غادروا ديارهم وأوطانهم لا لشيء إلا لوجه الله أريد أن أقدمكم عاطرة التهية أو التقدير والشكر لهذا الحفل الجليل ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن منجا أمبي على دتانو كعلى وليماندو على مين يسلم وجرا أنا كنيل جرا أنا وعلى فما مين جماعة جيران إنجنكا أكاد على يجومي أبيكتانو والله ami je ka fo bela jele boru ko so aba ko so Allah muye mo jere kenaka ngani yawde mo jere Allah anna be muna Allah afara ko duwa kalandu namo Cheikh Sanfo namo o de bela jele wele wallahi jema fara fi ma ga sumani jema ni jamja billahi awuluma badi ala dim se ka be wuluma wallahi sanji bala kana ante kuma gundala je ay kana je me alfa fara fiye jama'i na caya be Allah na kumba de bana Allah dusukun Allah dusukun de yanzea wallahi wa fembe glome nganya de la Allah ijombe wallahi kalani dola o kalani se ka ki ka sabawi wete min se ka ambe wolo maka do min be ngwa disila namo o de ala famai wallahi madola tiga be fena namo jawta tiga venye o de ka munesi femne bi wala wete. Madame le gouverneur de la région du Guirico, président de la présente cérémonie, Monsieur le président de la communauté musulmane du Burkina Faso, parrain de la cérémonie, Cheikh Soufi Saïd Sanfo, initiateur de la grande bénédiction pour les nations, chers membres de la communauté Nourou Tidjania,
chers frères et sœurs, mesdames et messieurs, c'est avec une profonde émotion et un grand sentiment de responsabilité que je prends la parole aujourd'hui, à l'occasion de cette rencontre de prière placée sous le signe de la réconciliation, de la paix et de la cohésion sociale. Cette prière est plus qu'un rituel, c'est un acte d'unité et de résistance face aux forces qui veulent nous diviser. Fadilatou Cheikh Mohamed Doumbia, le chevalier de l'ordre national du Mali. Ako kona sira Burkina kona kangan fafo kona sira Burkina kona kangan koragafu kona sira Burkina bobo kona anino kangan balma kangan osazu bafo osazu djumako les très respectés, l'éclairé, les visionnaires, les sages, les parcours du peuple, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. À chaque soufi Saïdou Sanfo. Sanfo. Doumbia ko kuna sira kanga fo aw balma kana aw dingere do al ustad Abdul Aziz Doumbia Abdul Aziz Koroba to ma jire sebu ala hina na sama shu bela jinena o to ma do Abdul Aziz fitiri do ala ka ampe so aba anga sheikhu ani an munjuru mineba no de ye waliyullah faqirullah a Sheikh Yakub Dukure san o san a bɛ kɛ ni aw ye yan ka nin baara in kɛ ɲinan a ma kɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ a ka voyage caya ye kɔsa in na a bɔra Laginɛ Laginɛkaw y'a wele k'u mago b'a la a taara Laginɛ munumunu ka bɔ yen ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire ka segin ka na Mali la n'a kun ko a ka bɔ yen ka na yan tugun a kun bɛ gɛlɛya. aw yɛrɛ b'a kalama siw avancé la o bɛɛ n'a ta a bɛ girin ka jɔ la mun kama ko Allah a mago tɛ sanu na a mago tɛ wari la a ko n'a kun bɛ se a yɛrɛ de bɛ wuli ka na a ko mɛ o ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ k'a sabu kɛ a sɛgɛnna a ko anw ka na ka na an sen jɔ kɛnɛ kan an ye minnu tɛmɛ an ye minnu tɔmɔ a kɔ a y'an kalan minnu na k'an k'o lase jama ma ka tila k'a ka foli lase jama ma ka tila k'a lase jama in bɛɛ ma Burkina bɛɛ k'a fɔ a ka dugawu bɛ bɛɛ ye a tɛ yan bi mɛ a dusukun bɛ yan ko in ye dusukunko de ye yarabi dugawu bɛ bɛna kɛ Ala k'a jaabi Ala ka laɲiniw sabati. An bɛ tila ka anw kunbɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka kotigi yɛrɛ fo min ye Seku Sanfo ye ko ani ce ani baara. San o san anw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yan ka Ala deli jamanaw ye ka Ala deli an ka duguw ye ka Ala deli dugudenw ye nka dugawu ni a bɛ manana o y'a don an bila ka dugawu kɛ tugun Ala ka san wɛrɛ di anw ma ka nin ɲɔgɔnna jira anw na. Anw ka segin ka na ɲɔgɔn kunbɛn yan hɛrɛ kɔnɔna na ka dugawu kura kɛ tugun an bila ka Ala deli dugawu min kɛra Ala k'a kɛ faso kunbɔnna ye an ka faamaw Ala k'o fanga se an ka VDSw an ka VDPw an ka donsow m'u bɛ kɛlɛ kɛra jamana kunkan Ala k'o bɛɛ latanga Ala k'o lakisi Ala k'an ka jamana kɛ anw ta ye Ala kana kɛ mɔgɔ ta ye Ala k'a kɛ an ta ye dugawu dugawu bɛna kɛ yan a ka kɛ si ye k'a di anw ma ka kɛ kɛnɛya ye k'a di anw ma ka kɛ lafiya ye k'a di anw ma ka kɛ garijɛgɛ ye k'a di anw ma ka tila ka kɛ si ye k'a di anw ma an tila ka dugawu kɛ an balakaw ye k'o ni ce o ni wali mun kosɔn o kɛlen ka diinɛ in minɛ ni baraka ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ si ye k'a d'o ma o bɛɛ ka baso Ala k'a suma k'a d'o ma wolodenw Ala ka baraka don o la k'o kɛ an sago ye ka an sigi o suma kɔnɔ Ala k'o k'an ye bɛɛ yɛrɛ ti n'i ka faso kɔnɔ nin dugawu min bɛna kɛ Ala ka kɛ sababu ye ka bɛn don o ka faso la
ala ko k'an ye dugawu don a ti caya ma a ti dɔgɔya ma a bɛ munna de ma n sera ka fitini min kɛ k'a na fara karamɔgɔw ta kan ala k'a munna ye ala k'an laban ɲa ala k'an wɔɔrɔ ko ɲa o la an b'aw fo ani ce ani baraji ala k'an wuli hɛrɛ la assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naba bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni Ala Ta'ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika ye Ala k'o kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen. Amen amen amen. An ka micro minɛ nin yɔrɔ in na an y'a minɛ an fa tɔgɔ la an y'a minɛ an karamɔgɔ tɔgɔ la an y'a minɛ an ka seku tɔgɔ la Sheikh Abdullahi Ibrahima Boro. Ni degun tɛ nin kɛnɛ in tɛ fɔn a kɔ a ye an bila ka na an na yɔrɔ kɔrɔ don a tilala k'an kɛrɛkɛrɛ ko an ka foli lase an karamɔgɔ ma Sheikh Saidi Sanfo k'a b'a fɔ a ka dɔgɔba ye ko Ala ka jama in sigi hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la ko dogo o dogo n'a bɛna kɛ yan nɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ye an ka karamɔgɔba minnu nana ka bɔ Mali la an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya ma. Ala k'a jaabi an bɛɛ ma i yɛrɛ Ala k'i kɛnɛya k'i mɛn an bolo an ka hamiw Ala k'a bɛɛ dilan dunan minnu y'an wamagɛn ka n'i bonya an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnya ma Ala k'o bɛɛ sigi hɛrɛ la k'o ka dugawu jaabi an ma segi yɛrɛ min bɛ nin baara nin dabɔ k'a kɛ san o san jama min bɛɛ filɛ ne b'a ɲini aw bɛɛ fɛ a ye dugawu kɛ seku ye a ye dugawu k'a ye kɛrɛnkɛrɛnya ma Ala k'a kɛnɛya k'a sabati k'an bɛɛ si jɛ k'a mɛn an bolo an tun sigɛnna ka bɔ dugu dɔ la ka na o de y'a kɛ an tora kɔfɛ ale y'a daminɛ a ɲɛ sinɔn an ka ɲi ka na a bɛ daminɛ an ɲɛna k'a laban an ɲɛna wa an bɛ seku fo k'aw deli k'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw ka dugawu k'a ye an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ale y'a bɛɛ kɛ ŋaniya yira ka foli don Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim. An ka gouverneur a n'a kɔfɛmɔgɔw na gendarmew ni sɔrɔdasiw ni polisiw ye o ye kɛnɛ sɔrɔ n'a ye nin bonya an y'an ka président de bonya wa n'a ye nin bonya an y'an ka jamana de bonya munna Ala de y'i bonya kɛrɛkɛrɛnya k'a d'o ma n'Ala ye maa min bonya n'a y'a bonya dɔrɔn Ala yɛrɛ b'i bonya o la cɛ k'i cɛɲɔgɔn ta don o t'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ ye muso ye. Faama o faama bi kɛnɛ kan sɔgɔmada na an ka foli bɛ bɛɛ ye mais sani n ka taa ni kuma ye ɲɛfɛ ne nani bɛ ni mɔgɔ minnu ye fɔ n k'u ɲɛ yira u la min bɛ Kinibolo fɛ o b'a fɔ ko commandant Porgo, commandant de la 2e région militaire, commandant d'armes de la place. Au kɔfɛ mɔgɔ min ye an ka mara ani banfara ani Gawa ka mara o gendarme ninnu ɲɛfɛ mɔgɔ a yɛrɛ ma se ka yan sɔrɔ mais a ka nɔnabila bɛ yen o de bɛ numan bolo fɛ n'o ye bɔbɔcɛ dɔ ye Mamadu an ka maraba in a polisiw ɲɛmɔgɔ ale fana ma se ka yan sɔrɔ mais nɔnabila bɛ Karambiri Useni ale fana bɛ yan o la n tɛna se ka kuma ni ma kuma d'olu fana ma o ka se ka fila fɔ aw ɲɛna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Je vais prendre la parole sur l'instruction de Madame le gouverneur pour d'abord dire merci au Tout-Puissant Allah qui nous a permis d'être ici cet après-midi et dire merci au capitaine camarade Ibrahim Traoré et à Madame le gouverneur qui représente l'État avec nous ici. Après, nous allons dire merci aux organisateurs de cette 6e journée de bénédiction pour la nation et dire que c'est ce qu'on demande, nous, les FDS. Nous allons continuer à lutter pour libérer tous les territoires burkinabés et allant l'AES. Mais c'est avec ces bénédictions, les bénédictions que vous faites la nuit, les bénédictions que vous organisez, et ce que chacun fait chaque jour pour qu'on puisse retrouver le bonheur pour toute la population. On ne va pas trop parler, que Dieu bénisse la journée, et que chacun, quand il rentre chez lui, il n'a qu'à penser au bonheur, au bien-être de son voisin, de son prochain, au bien-être de tous les Burkinabés et tous les êtres humains qui aiment la paix. Que Dieu bénisse. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci bien, commandant. Donc, le commandant, il est le commandant d'armes de la place. Donc, il a parlé au nom de tous ceux qui sont porteurs de tenue. Alors, à la suite, ce sont des remerciements également. Je remercie le chef Sanfo avec l'ensemble de la communauté, des communautés, disons, qui sont rassemblées ici ce matin. Ces remerciements, je l'ai dit, au nom du gouvernement du Burkina Faso et au nom de son Excellence, Monsieur le Président, le capitaine Ibrahim Traoré. Parce que cette instance qui est là ce matin entre dans la vision de son Excellence, Monsieur le Président du Faso, qui est que les Burkinabés se mettent ensemble. Je suis venu ce matin, je suis comblé au regard du rassemblement que j'ai trouvé sur place. Les gens ne peuvent pas se mettre ensemble s'ils n'ont pas un idéal commun, s'ils n'ont pas une même pensée. Alors, je vous remercie pour s'inscrire, pour avoir en tout cas travaillé à s'inscrire dans cette vision de son Excellence, Monsieur le Président du Faso. Pour dire que l'ensemble des Burkinabés, chacun autant que nous sommes, chacun a un rôle à jouer dans la paix et dans la sécurité de ce pays-là. D'abord, se mobiliser pour accompagner les actions du gouvernement. Une mobilisation non seulement à travers la force physique, à travers les moyens financiers, à travers les moyens matériels, mais aussi, très important, à travers les valeurs morales que vous allez, en tout cas à mon sens, inculquer ce matin à tous ceux qui sont ici. Ces valeurs morales, c'est quoi? C'est l'amour entre tous les Burkinabés et entre les Burkinabés et tous les peuples africains. Parce que je viens d'entendre
il y a des Maliens qui se trouvent ici. Certainement, il y a des Nigériens qui sont là. Et beaucoup d'autres peuples de nos voisins, nos pays voisins. Cela dénote vraiment de cet esprit d'union, de solidarité qui existe entre ces peuples. Parce que les frontières, elles sont fictives. Ce qui est plus important, c'est la fraternité. Et c'est ce qui nous rassemble ici ce matin. Je sais que les prières se font tous les jours. À chacune de vos prières, des bénédictions se font pour le pays. Parce que vous avez confiance au gouvernement qui est là aujourd'hui, qui a une vision pour le pays. Vous avez confiance au président du Faso. Alors, je vous exhorte à continuer, non seulement dans la prière, mais dans la sensibilisation. Parce que l'ennemi a tendance à faire croire que le travail qu'il est en train de faire, c'est la lutte pour le paradis. Que c'est ce que le musulman doit faire? Un djihad. Alors que ce n'est pas un djihad. Ce n'est pas un djihad. De ce que je sais, le prophète Mohammed, à chaque fois qu'il est allé au combat, parce que ce sont des gens qui sont venus l'attaquer, et il se défend. Le musulman n'est jamais sorti aller attaquer des gens parce qu'ils ne sont pas musulmans. Alors ce que l'ennemi est en train de faire, c'est une diversion. Ne nous laissons pas divertir. Ce n'est pas de l'islam. Ce n'est pas de l'islam. C'est une diversion pour nous diviser et puis pouvoir nous affaiblir. Et je voudrais qu'à chaque instance des musulmans, ce message soit passé. Que les jeunes comprennent, que les femmes comprennent que ce que l'ennemi est en train de faire, c'est de la diversion. Ce n'est pas de l'islam. Alors, travaillons ensemble, donnons-nous la main dans la main pour bâtir notre pays, pour que le Burkina Faso devienne un pays prospère où il faut bon vivre. Et je suis sûr qu'avec vos multiples prières, vos prières et vos sensibilisations, les Burkinabés vont se mettre ensemble. Et pour bientôt, avec l'abnégation et la détermination de nos forces de défense et de sécurité, le Burkina Faso va retrouver la paix bientôt. Et qu'il en soit ainsi. Je ne vais pas être longue. Je vais dire encore merci. Et que toutes les prières qui seront formulées ici pour la paix, pour la solidarité et pour l'entente, qu'Allah agrée. Et que tous les Burkinabés se mettent ensemble, s'aiment comme frères et sœurs pour bâtir le Burkina Faso. Je m'arrête là. Et assalamu alaikum. Kuma in kunbe cɛ ni kɛnɛ in yɛrɛ sababu ɲuman ye ni o de ye Sheikh Sufi Seyidu Sanfo a ka wale ɲumadɔnkanw ani a ka barikadakanw jama minnu y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ k'a daminɛ Burkina nɔgɔnduguw bɛɛ la fo ka se Mali ani Burkina kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ bɔ ka wale ɲumadɔn foli kɛ u ye fo ka taa se finitigilaka minnu ye kɛnɛ in sɔrɔ. An ye min sɔrɔ a ka wale ɲumadɔn foli ninnu na, an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. O la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka sɔli an ka sababu ɲuman kan n'o ye Alakira Muhamadu ye a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahaba kɔnɔnajɛw ani mɔgɔ mɔgɔ minnu ye Alakira Muhamadu sen nɔ ta ni ɲumanya ka kɛli ye fo ka se alikiyama jɔdon ma. O kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma ka foli di laban bɛɛ ma an ka Bubu Jiraso alimamiba tɔgɔ la
ka foli di naba bɛɛ ma an ka comité muslima Mama Sanu Ahmad Sanogo o tɔgɔ la ka foli di naba bɛɛ ma an ka président ba n'o ye capitaine Ibrahim Traoré o tɔgɔ la ka foli di naba bɛɛ ma Burkina Faso denw bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnya ma o la an ka gouverneur o de bi an cɛ la sɔgɔmada in na an ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ jamana ye farafinna ani diɲɛ bɛɛ ka basigi sɔrɔ o la ka yira gouverneur la kɛrɛnkɛrɛnya ma dunan caman de bɔra jamanaw kɔnɔ ka na fara an ka nin baara in kɔnɔ an ka dugawu kɛ jamana ye dɔw ye avion ta ka bɔ Faragela o bɛ yan dɔw bɔra Nigeria dɔw bɔra Niger dɔw bɔra Mali dɔw bɔra Senegal dɔw bɔra fo arabudugu la o bɛ yan o bɛɛ nana balimaya ani sinjiya ani duwawu min bɛna kɛ Burkina Faso kɔnɔ farafinna bɛɛ ka kan bɛɛ na diɲɛ bɛɛ ka lafiya kɔnɔna na o la kɛrɛnkɛrɛn ma an karamɔgɔ min filɛ nin ye o b'a fɔ nin ma ko kira ka dafe nin bɔra Segu kira ka dafe gɛ n'o ye Ahmad Tidiane Touré ye Segu karamɔgɔba de filɛ nin ye an ye an kan b'o ma n ko a kana fara an ka faso tɔgɔ la an ka dugawu kɛ an ka jamana ye o kɔfɛ an karamɔgɔ de filɛ nin ye ale faso ye Segu ye nka sigiyɔrɔ bɛ na an fɛ Bobo Jila Sumaya n'o a Cheikh Ibrahima Jire Mali kɔnɔ a juma misiri ba ka se ka jɔ ka bɔ arabuw fɛ cɛ min kɛra sababu ye nin wolofa de kɛra sababu ye Bamako misiri ba nin wolofa de kɛra sababu ye o nana fara an kan yan an ka dugawu kɛ o kɔfɛ an ka balimacɛ dɔ bɛ yan n'an ka Seku ba n'o b'a fɔ min ma Mamadu Dumiya fiyɛntɔ don a ka yafa ma kuma fɔ cogo la lujuratɔ don mais Ala ka waliyu don Burkina Mali farafinna bɛɛ bɛnna cɛ min ka walijuya la o kɛra Mamadu Dumiya ye a y'a mɛn ko duwawu bɛna kɛ a y'a woloden bɔ fo Bamakɔ o fana nana o bi an cɛ la o bi sanfɛ o kɔfɛ an ka karamɔgɔ belebele dɔ bɛ yen Bamakɔ kɔnɔ n'a dɔnni don diɲɛ bɛɛ kɔnɔ n'o b'a fɔ karamɔgɔ Junior international bɛɛ fɔ Junior o fana nana ka na fara an kan o de fana sigini filɛ sanfɛ namunu bɛ min kunda ka na fara an kan a n'a balimaw a n'a ka kalandenw o bɛɛ nana ka na fara an kan o kɔfɛ an ka Seguba n'o ye a Cheikh Yakuba Dukure ni duniya bɛɛ bɛnna ba dɔnni na n'i ye lɔnnibaga ta mɔgɔ tan kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a facɛ bɛ sɔrɔ a cɛ la fakirullah o y'a a dencɛ fana bila ka bɔ Nba Maliba la ko kana fara an ka dugu la ko k'o yira an ka gouverneur kɔnɔ a ko Sise ma Basa filaw bɛ kɛlɛ la Sise ye wulu jaabi ko Basa ye ko Sise ka da juma bɛ Basa kɛlɛ la ale ye Sise ye ninnu ye Basa ye o b'o kɛ kɛlɛ la ale da tɛ Basa kɛlɛ la wulu ma kuma Sise fɛ wulu tɛmɛna ka taa se saga ma a ko masakɛ ka saga ko Basaw bɛ kɛlɛ la dɛ saga ye min kɛ ka wulu jaabi a ko ale ye saga ye ale da tɛ Basa kɛlɛ la wulu y'a ye a t'i ye a taara se so ma ko Basa filaw bɛ kɛlɛ la so a wulila ka taa Basa filaw séparé so ye min kɛ ka wulu jaabi ale ye so ye ale da tɛ Basa kɛlɛ la wulu y'a ye a tɛna ɲɛ wulu farala a yɛrɛ kan ka Ala wele Basa filaw tora kɛlɛ la Basa kelen kukala ye tasuma kami ta masakɛ ka bugu da la ka fili bugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ masakɛ muso n'a denw bɛ bugu kɔnɔ tasuma ye bugu minɛ tasuma ye bugu minɛ mɔgɔ nana ko bɛna masakɛ fo o y'a sɔrɔ muso n'a denw bɛɛ tora ta kelen la dugu kɔnɔ a takbir masakɛ fotɔ a ko ale ka sɛ dodo min filɛ nin ye o k'o minɛ ka kɛ naji ye ka di dunanw ma munna o nana ale fo Sise min ko a da di Basa kɛlɛ la a da yera la o ma dan o ma masakɛ k'o ka so foni ka yala dafɛduguw la ka ci lase mɔgɔw ma lajarabi min y'ale sɔrɔ so min da di Basa kɛlɛ la o ye so foni so bolila ka boli ka sɛgɛ fo k'a dayɛlɛ so min ko a da di Basa kɛlɛ la so da yera la jamakulu nana masakɛ ka lu fa masakɛ ko jamaw nana a kɛra ale ye ale ka lu saga jigi k'o fofoni k'o kantigɛ k'o kɛ naji ye ka di dunanw ma saga min ko a tɛ da di Basa kɛlɛ la saga da yera o la k'a fɔ jamanadenw ye
namu jamana kungo ye bɛɛ kungo de ye faama dama kungo tɛ ibrahim dama kungo tɛ autorité dama kungo tɛ chrétien dama kungo tɛ silamɛ dama kungo tɛ ladakɔrɔtigi dama kungo tɛ tant que tɔgɔ ye adamaden jamana ka ko la bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ jamana ko la bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ wulu min ko ale bi sabali kɛ ka ci lase o y'a bɛɛ kolo fara ɲɔgɔn kan ka taa bila wulu kɔrɔ wulu in tora ka kɔkɔlo susu ko ne y'a fɔ a ye ne y'a fɔ a ye o la bɛ tuya min kɛra burukina ye ni burukina bɛ min tora kɔfɛ a sera y'a yɛrɛ ye koyi ni nin valeur donna mɔgɔ man ɲi ka to kɔ a ɲɛ bɛ nin baara in na yɔrɔ in tun place man ɲi an fa Baba Dayo o de y'a ka machine bɔ ko nin ko in ye ale ta de ye an ko ale ka wuli su fɛ ale bɛ wuli n'an ka wuli tile fɛ a bɛ wuli a nana ni machine de ye ka na yɔrɔ in bɛɛ nettoyer ka ban o la k'a fɔ gouverneur ye a ka foli di an fa ma n'o ye Baba Dayo ye hakɛto bɛ na sɔli ala Muhamadu wa sallim. Ni fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnniyala Bobo Julasokaw fɛ ka sanga ni an karamɔgɔ Sheikh Sufi Seydou Sanfo san o san a bɛ alisilamɛ jama wele ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'u dusukun kɛ kelen ye k'u ŋaniyaw kɛ kelen ye k'Ala subahana wa taala deli basigi ni keleya bɛ se ka na Burkina jamana kɔnɔ cogoya min na a n'a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni alisilamɛ jamakulu caman bɛ kɛnɛ in seereya ka bɔ Burkina n'a nɔgɔnduguw la fo ka taa se a kɛrɛfɛ jamanaw ma ɲinɛta laadaw la tilenna ka bɛn uti kalo ma san 2025 min kun sɔrɔla o kɛnɛ kan o de kun ye nin k'Ala subahana wa taala deli duwawu ni Ala kosuma minnu kɛra kɛnɛ in kan Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ a sigi kun yɛrɛ ye basigi ni keleya ani ɲɛta k'o don an ka jamanaw kɔnɔna la yarabi u ko in laɲinina cogoya min na Ala k'a kɛ ten tɔ musaka fɛn o fɛn donna kɛnɛ in labɛnni na Ala kana a ta yɔrɔw langolonya ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadala la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba